sariya bulon jamkan kanubagaw jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ko aw bisimila aw ka jamkan kɔnɔ sariya bulon don sariya bulon an b'a fɛ aw ka sariya dɔn hali ni an ma sariya kalan ka sabu kɛ an ka mawalele u bɛ walawalali mun di a kan a bɛ kɛ sababu ye ne ni aw an bɛɛ lajɛlen ka faamuyali bɛ kɛ kelen ye kuma dɔw la o la an y'a ŋaniya ka tila k'a kanu min ye jamana ka kiriso ye ni ale ka baara ɲɛsinnen don jamana fanga bondaw kɔlɔsili ma walasa u ka to sariya hukumu kɔnɔna na n'an b'o wele ko cour constitutionnelle a ye a ka kumasen dɔ bɔ k'o bin n'an ko ma ko arrêt kɔsa in na an b'a fɛ ni aw an ka se ka faamuyali sɔrɔ a kan an ta kana kɛ jamana ko la ko an b'a kɔnɔ mais a ka kɛ an bɛ jamana sariya an b'a dɔn hali ni a y'a sɔrɔ an ma sariya kalan o la an ka babu a bɛ o de ka bi le thème du jour l'arrêt numéro 2022 03 du 27 12 mois 2022 de la Cour constitutionnelle avec ses implications juridiques. O sariya in ni a bɔra ka bi an b'a wele o cogo la arrêt a ye jaabi min di o jaabi dira kun jumɛn kan a kumana ni dawuya jumɛn ye jɔn ye a bila ka kuma n'o ye Cour constitutionnelle ye babu a bɛ o de ka bi an ka maa welele sariya dɔnbaga jɔlen don nin kɛnɛ kan n'ale nana kuma o kuma aw b'a jira k'a fɔ nimisi wasa sɔrɔla a la Maître Koto Traoré avocat o Baro Jumali an y'ale ale ye an ka bi maa welele ye nin kɛnɛ in kan min bɛ kɛ sababu ye ne ni aw an na bɔ kunban sugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka sababu kɛ a bɛna minnu fɔ n'Ala sɔnna faamuyali caman bɛ sɔrɔ la bi babu a bɛ o de kan ni Ala sɔnna an bɛ don a kɔnɔ an n'an ka maa welele sɔɔni. Maître Traoré an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn sanga ni waati an mago ser'i ma y'i ka baara bɛɛ bila walasa ka na an ka kɛnɛ kan an bɛ fo la k'i waleɲuman dɔn k'i barikada. Surtout an bɛ i yɛrɛ fo ka foli kuraya ka an lamɛnjɛkulu bɛɛ fo a n'an lajɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ ka télévision so fana ɲɛmaaw fo aw ka wulikajɔ la weleli in diyara n ye et puis n ye min fɔ n bɛ to ka segin kuma kelen min na ninnu ye fɛn ye fɛn min bɛ fasojɔ de baara dɔ de kɛtɔ ye nin ye sariya ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye u ka se k'u tabila ni u sen da yɔrɔ dɔn a ko la donc n ka foli b'aw ye. A diyara n ye an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i Traoré k'i ka baara bɛɛ lajɛlen bila ka na sanga ni waati an mago ser'i ma a foli aw de ka ci don ka don an da an ka a lase Maître Traoré ma n'an ko ko arrêt sariya kumakɛlaw aw bɛ kɔrɔ jumɛn d'a ma. I ka nin ɲininkali diyara n ye n'i y'a mɛn nanzarakan na ko arrêt tɛ fɛn wɛrɛ ye o ye jaabi ye jaabi min ni a bɛ ta kiiritigɛ bondaw fɛ mais kiiritigɛ bonda bɛɛ tɛ kiiritigɛ bonda min bɛ yen n'an b'a fɔ a ma an ka nanzarakan na ko cour bon o cour kɔnɔna la i b'a ye o cour in ka ca i bɛ taa sɔrɔ cour d'appel b'a la i bɛ taa sɔrɔ cour suprême b'a la i bɛ taa sɔrɔ cour constitutionnelle b'a la mais an ka bi babu in bɛ cour constitutionnelle de ka minɛn kɔnɔna la ka yira k'a fɔ o tribunal so min bɛ yen n'a bɛ wele an fɛ nanzarakan na ko cour o n'o ye tribunal sow ye mun fana bɛ dugumataw duguma n'an b'a fɔ a ma ko les tribunaux donc ni ko cour constitutionnelle ale ye jaabi min ta n'ale ye kiiri tigɛ ale bɛ jaabi min ta o jaabi de bɛ wele an fɛ ko arrêt donc ni ko sera ale ɲɛfɛ ale ye sigi ka jateminɛ k'a la ka a kiiri tigɛ o kiiri min n'a y'a tigɛ a bɛ jaabi min ta o la n'o jaabi bɛ lawaleyali bɛ wajibiya d'abord jamana maralaw kan a bɛ wajibiya jamana cakɛbonda bɛɛ kan a bɛ tila ka wajibiya fana jamana kɔnɔden bɛɛ kan maintenant o jaabi min bɛ ta a fɛ a o de bɛ wele ko arrêt. A diyara n ye ka kɛ ni an ka bi waati koronin ye an bolo an b'a fɛ k'a dɔn bi min ye nin arrêt ye ni an kɛ mɛ k'a sɛbɛn an ka télévision numéro ɲɛfɛ i n'a fɔ a bɛ ye cogo min na mun ye cour constitutionnelle bila ka nin arrêt in rendu walasa k'a lase. parce que i ka nin ɲininkali nafa ka bon cour constitutionnelle ye kiiri tigɛ bonda ye a tɛ kiiri tigɛ maa fila ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana sunba dɔ de bɛ yen an b'a fɔ min ma ko constitution ni o de jamana yɛrɛ jɔsen ye o de ye nin kiiri tigɛ bonda in kɛrɛnkɛrɛn k'a bila kɛrɛfɛ ka tila k'a ka baarakɛtaw fana kɛrɛnkɛrɛn k'a d'a ma o baarakɛta dɔ tɛ foyi wɛrɛ ye an ka sariya sunba min bɛ yen n'o ye constitution ye
onu ka sosoli wale onu kumaw onu bi taa fɔ ale de ɲakɔrɔ ale de kuru fana tilala tuguni ka baara wɛrɛ d'a ma baara min ye ni kalafili kɛra président ka kalafili président ta kalafili b'o la député ko kalafili b'o la an'an ka kalafili wɛrɛ bɛ di jamanakɔnɔdenw welela u k'u hakilila di fɛn kan n'an b'a fɔ o ma ko référendum o kalafili ninnu olu ka sɛgɛsɛgɛli ni olu jaabiw bɔli olu bɛ taa kɛ ale de fana fɛ maintenant o kɔfɛ u tilala ka baara gɛlɛn min kalifa a la o ye an ka sariya sunba min yɛrɛ kɔnɔna na adamadenw ka hakɛ min fɔlen don ani jamana yɛrɛ marali min hakɛ fɔlen de don a kɔnɔna in na olu fana lakɔlɔsili u y'o baara d'a ma mais i b'a ye k'a fɔ o fana bɛɛ kɔfɛ u nana baara wɛrɛ min da a ma o ye n'an ka wasadenw ye sariya ta an ka wasadenw bɛ sariya sugu fila ta o sariya in n'an b'a wele ko loi ni députés ye loi voté tubabukan na mais n'an b'a fɔ wasadenw mana sariya ta sariya sen dɔ bɛ an b'a fɔ a ma ko loi organique o loi organique tɛ fɛn wɛrɛ ye o ye sariya dɔ ye sariya min ka baara bɛ ka cakɛbɔnda min bɛ Mali kɔnɔna la u sigicogo ani ma hakɛ min ka kan ka kɛ ka baara kɛ yen nɔ ani ka kan ka taa cogoya min na sariya min ka baara ye b'o kofɔ olu bɛ wele ko loi organique bon an ka sariya sunba ko ni o sariya taara wasadenw fɛ n'o ye assemblée comme assemblée tɛ sisan min b'an fɛ yan nɔ o ye CNT ye transition nalen u ye maaw sigi maa minnu kalama fili k'u ta kan na mais jamana ɲɛmaa de ye u ta k'u bila yen n'u bɛ wele ko les membres du conseil national de transition donc n'i y'a ye o sariya in mana ta n'o ye loi organique ye n'a a ɲɛsinnen bɛ an ka cakɛbondaw ka baarakɛta ma an ka sariya sunba ko wajibi de don n'o sariya in taara yanni président k'i bolonɔ bila a la a sariya labatoli ka wajibiya jamana kɔnɔ ko premier ministre kelen de bɛ yen o de bɛ se ka o sariya in ta wajibiya la ka taa n'a ye cour constitutionnelle ɲɛkɔrɔ a k'a lajɛ sariya min taara u fɛ est ce que a sariya in a b'an ka sariya sunba sɔsɔ n'an b'a fɔ a ma ko le contrôle de constitutionnalité donc an ka sariya sunba ko ni wasadenw ye sariya ta sariya min b'a prépare latigɛ n'a bɛ fɔ ko loi organique o tagali cour constitutionnelle ɲɛkɔrɔ o ye wajibi ye mais maa kelen pe min bɛ se ka taa n'a ye fana o ye premier ministre ye maintenant loi tɔ min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko loi ordinaire o ye sariya sen ye sariya sen min bɛ ko tɔ bɛɛ kofɔ maintenant pour que o loi in ka se ka taa cour constitutionnelle ɲɛkɔrɔ o wajibilen tɛ dɛ mais président bɛ se ka taa n'a ye jamana ɲɛmaa bɛ se ka taa n'a ye premier ministre bɛ se ka taa n'a ye assemblée président n'o ye wasaden président bɛ se ka taa n'a ye a ɲɛkɔrɔ ou bien n'i ye député sigi un dixième tantanna c'est à dire n'i y'a sigi kɛmɛ kɛmɛ tantan fɛn fɛn bɛ yen nɔ olu bɛɛ bɛ se k'a ta ka taa n'a ye cour constitutionnelle ɲɛkɔrɔ ou bien an ka cakɛbonda dɔ bɛ an b'a fɔ o ma le haut conseil de collectivité o ɲɛmaa bɛ se ka taa ni loi ordinaire ye a ɲɛkɔrɔ ou bien n'i y'o fana sigi kɛmɛ kɛmɛ tanna in bɛɛ un dixième bɛɛ bɛ se ka taa n'a ye cour constitutionnelle ɲɛkɔrɔ o bɛɛ kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko cour suprême président fana bɛ se ka loi ordinaire ta ka taa n'a ye cour constitutionnelle ɲɛkɔrɔ an ka sariya sunba ye min fɔ a la mais min wajibiyara o ye loi organique ye an da bɛna don o de la. Très bien o la sisan ni an ye jateminɛ kɛ sariya min taara CNT fɛ i da sera ma conseil national de transition décembre kalo tile 15 le 15 décembre 2022 o sariya in o nature ye jumɛn ye i bɔra ka fila fɔ sisan nɔ loi organique ani loi ordinaire ale nature ye jumɛn ye ani munna taa kɛra n'a ye cour constitutionnelle fana ɲɛkɔrɔ. Voilà, parce que n'i y'o yɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ ko sariya min taara an ka wasaden ladege min bɛ yen sisan n'an b'a fɔ o ma ko CNT ni a bɛ fɔ ko la loi numéro 22 057 du 15 décembre 2022 kalo min sara o tile 15 u ye sariya min ta a bɛ fɔ o ma ko loi organique u ye sariya dɔ de ta ka sariya min bayɛlɛmali don a la n'an b'a fɔ nanzarakan na ko modification u ye sariya min modifié o ye loi organique de ye o sariya de bɛ cour suprême sigicogo a n'a maa minnu b'a kɔnɔ u bɛ na cogo min ani u ka baara dan ye mun ye o loi organique min bɛ cour suprême kɔfɔ
u ye sariya min ta le 15 décembre passé o sariya de nana yɛlɛmali don o sariya in na a ye yɛlɛmali don sariya min na o ye loi organique ye donc u ye loi min ta loi modificative min votera CNT fait le 15 c'est une loi organique o de la premier ministre yani président de transition qui bolo no bila la ka promulguer a wajibiyalen b'ale kan ale ye o de loi in ta o sariya in de ta ka taa n'a ye cour constitutionnelle ɲakɔrɔ parce que a wajibiyalen de do k'a fɔ ko cour constitutionnelle fana wajibiyalen de do ka n'a taara a ɲakɔrɔ a k'i da don a la k'a lajɛ n'a t'an ka sariya sunba sɔsɔ o ko in tɔ kɛra cogo di o ko in tɔ kɛra cogoya min na n'i y'a ye sariya min yɛrɛ taara fɔlɔ le 15 CNT fɛ o sariya in nana kɛ ka sariya dɔ de bamayɛlɛmali don sariya dɔ la k'a ye k'a fɔ kiiritigɛla minnu bɛ cour suprême na a dɔw de tun kan ka taa retraite la ni san min bannen filɛ nin ye 2022 laban na maintenant sariya min taara le 15 CNT fɛ o nana yɛlɛma don a la ka maa dama dama mun bɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko ayi olu bɛ to u ka mandat kɔnɔna la donc ni olu tora u ka mandat kɔnɔna i b'a ye san 3 de bɛ fara u ka tagali retraite la kan donc u nana bamayɛlɛmali don o sariya in na pour que maa dama dama min bɛ cour suprême na maa dɔw bɛ yen olu bɛ se ka to u nɔ la cogo min u ka se k'u ka mandat laban o de kɛlen sisan i y'a ye k'a fɔ kiiritigɛlaw yɛrɛ ta kɔfɛ premier ministre ye o de loi ta yanni président k'i bolo bila la ka taa n'a ye cour constitutionnelle ɲakɔrɔ cour constitutionnelle y'a lajɛ minɛn kɔnɔ a y'a lajɛ minɛn 2 ɲɔgɔnna kɔnɔ a y'a ye k'a fɔ ko sariya sen dɔ bɛ yen fɔlɔ n'a ye o ye loi ordinaire ye o de ko ni kiiritigɛlaw bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbila n'o ye retraite ye u bɛ taa n'u si sera san 65 ma kiiritigɛla bɛɛ bɛ taa retraite la o b'u ko sariya sen kɔnɔ cour constitutionnelle y'a yira k'a fɔ ko kiiritigɛlaw ka sariya sen min bɛ yen nɔ o ma labato ni sariya sen min taara an ka CNT fɛ kɛlɛ o tilala ka yira k'a fɔ ko u ye sariya min fana ta tuguni a bɛ tila ka sɔsɔli kɛ yɔrɔ min na statut dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o ma ko le statut général des fonctionnaires o fana ye maaw ka taali retraite la siw dansigidan kɛ mais a kɔrɔdan ye san 60 ni san 5 ye o y'a yira k'a fɔ ko o ye sariya sɔsɔ maintenant cour constitutionnelle tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko nin loi min taara u fɛ nin ye loi organique ye nin loi organique nani sen don fɛn na fɛn min n'o ye loi ordinaire compétence ye bon loi organique nani da don loi ordinaire ka compétence kɔnɔna la cour constitutionnelle y'o fɔ mais u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ an ka constitution ba min bɛ yen nɔ ni cour constitutionnelle yɛrɛ ni ne yɛrɛ ye arrêt in kalan ni nimisiwasa ma sɔrɔ an fɛ yɔrɔ min na o ye o yɔrɔ ye parce que ale ye cour min ye ale ka baara ka kan ka kɛ sariya fɛn fɛn bɛ yen a kɛra loi ordinaire a kɛra loi organique ye n'a taara ɲɛfɛ a bɛ dankari constitution na ale ka jɔsenba dɔ ka kan ka kɛ o ye bon ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ sariya min taara ɲɛkɔrɔ yɛrɛ fɔlɔ a b'an ka constitution n'an ka sariya sunba ye a tun b'o o sigisen filanan sɔsɔ k'a fɔ ko adamaden bɛɛ ka kan sariya ɲɛkɔrɔ a fɔra ko kiiritigɛla bɛɛ ni san 65 sera o bɛ taa retraite la o ye légalité devant la loi o ye magistrat bɛɛ ye et puis Mali fonctionnaire fɛn fɛn bɛ yen n'o ye catégorie A ye o bɛɛ bɛ taa maintenant ni nana dɔ ta dama dama ta a la ka dɔ fara olu ka tagali retraite kan est-ce que i ma sariya sunba in fɛn sɔsɔ ɲininkali b'o yɔrɔ la le principe de légalité même consacré par la constitution an ka cour constitutionnelle tun ka kan ka i jɔsenba dɔ kɛ nin ye ka yira k'a fɔ c'est vrai a bɛ les dispositions statutaires n'o ye magistrat ka statut ye a b'o sɔsɔ et puis o kɔfɛ a bɛ sariya sen wɛrɛw sɔsɔ olu ko loi organique nana don fana loi ordinaire compétence kɔnɔ mais constitution yɛrɛ ye égalité de principe min fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye a b'o sɔsɔ ɲininkali b'o yɔrɔ la donc la cour kɛlen y'a yira k'a fɔ ko ni loi min votera CNT fɛ le 15 décembre a loi in b'an ka constitution sɔsɔ est contraire à la constitution donc cour ye jaabi di ka da Mbonda bɔra ka se nin min ma a y'a yira k'a fɔ loi min taara a tɛ se ka lawaleya parce que a bɛ juge yɛrɛ ka sariya senba min bɛ yen ni o b'u ka
retraite datif fɔ a b'o sɔsɔ a bɛ tila tun ka statut général de fonctionnaire sɔsɔ ani fana i b'a ye k'a fɔ ko loi min taara k'o yɛlɛmali don o ko ninnu na k'o bɔra minɛn kɔnɔ ka na don loi ordinaire compétence kɔnɔna la mais fɛn dɔ bɛ yen kuru tun kan ka ka jɔ sen ye o yɛrɛ ye ka danfara kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ sariya sunba yɛrɛ ye a fɔ ko bɛɛ ye kelen ye sariya ɲɛkɔrɔla min na o sɔsɔra o yɔrɔ la ɲininkali bɛ se ka kɛ o la kuru ka tun ka kan ka i jɔ senba dɔ ko ye mais a y'a yira k'a fɔ comme constitution yɛrɛ y'a fɔ cogo min magistrats ka fɛn fɛn b'u concerné n'a bɛ ta a bɛ ta principe min bɛ yen nɔ n'an ka constitution yɛrɛ y'a reconnu a bɛ ta o minɛn kɔnɔna na a da ser'o ma donc a y'a yira kuma la surunyana ko constitution loi min taara a b'an ka constitution sɔsɔ est contraire à la constitution donc o de jaabi in taara fɛ ninnu de nana kɛ sababu ye a ye nin jaabi nin ta bon jaabi in talen donc o de nana an se an y'a ye fɛn wɛrɛw kɛra la an da bɛ se o ma teliya la. a diyara n ye maître mais n'an ye nin bɛɛ lajɛ an y'a ye i n'a fɔ i da sera ma cogo min nin fana ye kalanbulon dɔ de ye maa dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ u bɛ kalan caman sɔrɔ an ka nin sariya bulon na diyan ko ni nana a kɔnɔna na o de y'a kɛ jamanakuntigi ma i tɛgɛ nɔ bila nin sariya in na. kosɛbɛ are ka n y'o de fɔ cour constitutionnelle ka jaabi talen jamana ɲɛmaa tɛ se sugu si la tuguni sariya min votera CNT fɛ k'a fɔ ko a b'a bolonɔ bila a la a sariya in labatoli ka waleya n'an b'a fɔ a ma ko promulgation a tɛ se k'o kɛ parce que cour constitutionnelle ko a sariya in b'an ka sariya sunba sɔsɔ donc a bɛ n ye min fɔ n ko cour constitutionnelle ka jaabi a bɛ laboli jamana ɲamaralaw kan a bɛ laboli jamana cakɛdenw a bɛ laboli jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kan donc jamana ɲɛmaa tɛ se sugu si la ka bolonɔ bila a sariya min taara le 15 a ka lawaleya o ye nin sariya in ko in o y'a bannen ye. a diyara n ye kojugu mais ni an ye o yɔrɔnin lajɛ kuma in kɔnɔ o de bɛna bɔ ni fɛɛrɛ wɛrɛ a bɛna fɔ an ka jateminɛw la an ye sariya dɔw fana ye ni a ko ma ko ordonnance décret dɔ taara walasa k'o fana bila sen kan walasa min ye magistrats ka nin statut ye i da sera juge pour a ka faamu juge yɛrɛ ka baara taabolo u kan ka baara kɛ cogo mun na sariya minnu bɛ bolo a kan u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o cogo min na n'an ko ma ko statut munna malgré que cour constitutionnelle y'a ka nin arrêt di k'a fɔ a bɛ sariya sɔsɔ munna o fana o décret in taara walima o tun t'a kalama ou bien ko kɛra cogo di e yɛrɛ bolo. i ka ɲininkali nafa ka bon parce que anw yɛrɛ min ye sariya baarakɛla ye an bɛ yɛrɛ ɲininka la parce que kuru y'a ka jaabi ta o kɛra nanzara kalo tile 27 san ba 2022 n'an b'a fɔ le 27 décembre bon o dugusajɛ i b'a ye k'a fɔ an ka ministres ka lasigijɛ min bɛ n'a bɛ fɔ ko conseil des ministres comme kuru bɔra ni nin jaabi ye k'a fɔ k'a bɛ juges yɛrɛ ka sariya sɔsɔ bon juges ka statut tɛ fɛn wɛrɛ ye o ye loi ordinaire dɔ de ye bon an ka jamana ɲɛmaaw y'a tilala ka a lajɛ comme cour constitutionnelle ye nin fɔ sariya min votera CNT fɛ o tɛ se ka lawaleya tuguni maintenant CNT tatɔ ye sariya dɔ ta ka an ka gouvernement yamariya a ka baara kɛ baara min décision min n'an b'a fɔ a ma n'a bɛ ta kɛ sariya yɛrɛ loi domaine kɔnɔna la n'an b'a fɔ a ma ko la loi d'habilitation maintenant o ye loi min ta loi autorise le gouvernement à légiférer dans le domaine de loi donc n'a o loi votera CNT fɛ k'an ka jamana marabagaw yamariya yanni olu ka sagi ka na baara daminɛ parce que u ka session banna fɔlɔ u bɛ sagi ka na baara daminɛ avril le 3 avril yanni o cɛ ni gouvernement mako bɛ ka décision ta a b'a ta par décret ordonnance a bɛ ordonnance ta ka baara kɛ sariya munanku kɔnɔna la o de la an y'a ye o dugusajɛ gouvernement tilala ka décision wɛrɛ ta o décision tɛ fɛn wɛrɛ ye u ye ordonnance dɔ ta ordonnance min bɛ kɛ sababu ye sisan kɔni o tɛ cour constitutionnelle ka loi yɛlɛmali don o la dɛ u y'o bila parce que cour constitutionnelle y'a fɔ u y'o bila loi organique sur la cour constitutionnelle u y'o bila u nana sisan ka na ordonnance ta ordonnance min bɛ yɛlɛma don loi ordinaire min bɛ kuma juge ka statut kan k'u ka a yira k'a fɔ ko u bɛ taa retraite la san 65 u ye loi ordonnance ta ka yɛlɛma don o sigisen dɔ la ka kɛ sababu ye cour suprême na a président a n'a procureur général ka san 3 fara olu ka taga retraite si kan u y'o kɛ k'a d'a kan CNT ye loi ta k'u yamaruya
u y'o kɛ ka a waleya da wo kan ka yira k'a fɔ u bɛ de cette fois-ci u bɛna loi ordinaire u ye yɛlɛma don o la mais o yɛlɛma la tuguni u y'o yɛlɛma ɲɛ maa fila de concerné Cour suprême président ani Cour suprême procureur ka san 3 ta ka fara u ka san 65 in kan olu bɛ to u nɔ la ka baara kɛ. Bon, nous au Kérasani, il va y avoir parce que nous avons égalité devant la loi. Nous gouvernement fait ni ataya la saria minan konala. Il va y avoir toujours au saria soso wale au kelen de pays. Mais si ça non cour constitutionnel fanan kelen ni o ye jamana kolosili am se ka famano jamana kolosili critique so cour constitutionnel et da sera ma famaya kono ka fa ale be no wala sa ka jamana chakenda walma jamana sigisi a bela jenen kolosi mais aklara ka kuma ni fana ni décret ordonnance ka e mun famo konna na o fara la tukuni ambe yingali ko la parce que ni ordonnance tale si san gouvernement fait ka yelema do juge ka statut la ka sans savoir fara procureur général de la Cour suprême ni président de la Cour suprême ka fenge ka tagali retraité la shika premier ministre et Cour constitutionnelle kelen ka hakilla yingali ke o la. Mais Cour constitutionnelle Jabi Mindi no ye amba fama ko avis numéro 22-01 du 29 décembre 2022. Cour constitutionnelle ko ou yeni ordonnance minta ata chogo saria la o kera saria minan konna la donc on ne sait ka fo ou bien hakilla mindi ou bien hakilla inde namba fo manandra kana c'est favorable on est avis mindi ou ya ira ka fo katara saria e tachugo mi fo ya ta ola mais mos ou dado namba fo mi mako le fond Cour constitutionnelle mi dado la donc iba ye ka fo Cour constitutionnelle kani illimité à la forme ka fo ko ou ni saria mi fona ta kwa tara saria minan konna la mais ama idado le fond là ka ira ka fo ko toujours ni ordonnance mintara abi sosolike abi constitution soso no l'égalité devant la loi te s'arrête c'est kata ka foka bi madama visé ça rabeta jekulu ani jamakulu de kama mais Cour constitutionnelle mi dado la ayeni avis mindi iba ye ka fo anaka arègne mo be se ke ire nyininga la mais abatoli la wajila lembe bela jelenka mais abu munu wele kuma do ka tane pour la Cour suprême kelen yara nyakoro ka laje o fana valeur cour wera foi ta le lable bon anya ye décret ordonnance anya ye ka foko critique la ka la façon do be no syndicat do no silima syndicat libre la magistrat de onu na ko tara Cour suprême nyakoro mais ni ya laje saria min tara anga conseil des ministres fait c'est ça décret min tara décret min no mba fo à valeur législative aka gelen ka foko Cour suprême bc ka ida don la parce que fait min talembo nyakoro a une valeur législative à tara ça dit saria mina de cornala donc a été jatifié comme un acte réglementaire au cas famu wonu keni yo o kele indamina una tara Cour suprême nyakoro ama do na le nambo kono me amba ye kafo akeni min talem le Cour suprême nyakoro Cour suprême saria tale bolo compétence tabolo akida do loi ou be kafo ka be loi annulée au compétence de Cour suprême na o kono nu compétence de Cour constitutionnelle de là ou tara nu décret mi c'est un décret à valeur législative Cour constitutionnelle doit ka avis favorable yani ka ari conseil des ministres ka adopté ay Cour suprême ka avis nyingali ka la Cour suprême fana avis favorable de il va y ka fo à clair sur le plan de droit il va y gléa do numéro ala ajaranye mettre nga wati banamolo bi pepe na fora bi ko ka blasara le kanke jamana marabako wera yoro wala sa aba fo ma ko l'indépendance de la justice ni oye critique la ka yerma horan ka duma juge kana baga juge kana bo aka décision ga ni seren walma ni joroni fenwore ka klaka jamana don saria ke jamana don ni woncha kanye na ko ma ko bonne distribution la justice e be la jeri kan don di bema be la di kan min di kuma latéral la sa de mba yini jamana kono la jamana maralaw fe parce que critique bonda yi jamana josemba do de c'est-à-dire a josemba ya kase ka barake
c'est-à-dire ladiriya kɔnɔna na ani jamanadenw yɛrɛ ka wasa kɔnɔna na parce que kiiri bɛ tigɛ jamana kɔnɔdenw de tɔgɔ la sariya bɛ taa olu de tɔgɔ la fo ka sɔrɔ o kiiritigɛlaw ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya in b'u bolo maintenant ni waleya tora ka waleya kɛ ni o ye ni ɲɔgɔnnaw ye ka maaw ta ka dɔ bɔ dɔ la ka bɔ dɔ bɔ la a bɛ dankari o yɛrɛma hɔrɔnya la jamana marabaaw k'i hakili t'o la kosɛbɛ c'est-à-dire sariya min bɛ ta ka jamana yɛrɛ labaara a tatɔ a kana na kɛ fɛn ye min bɛ dankari kiiritigɛlaw yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya la a nafa ka bon fo ka dama tɛmɛ. A diyara n ye maître a ka d'an ye ka tɛmɛ ni ka waati banna anw bolo ne kun ye aw garisɛgɛ ye sariya bulon kɔnɔ bi an ka maa welelen ye maître Koto Tarawele avocat o Baro Jibali ye an b'a fɔ ka waleɲumana mako sera ma kuma o kuma a y'an sɔrɔ nin kɛnɛ in kan waati wɛrɛ la an n'an sigi hakilina wɛrɛw kan minnu bɛ an ka jugement bɛ kɛ cogo min na minnu bɛ ka k'a kɔnɔ est-ce que o y'a kɛcogo ɲuman ye le procès est juste et équitable babu an na sigi o kan an bɛɛ lajɛlen nafa b'o la don nataw la ne b'a fɔ la k'a mɛn waati wɛrɛ salamu aleykum wa rahmatulahi taala barakɛtu.